An balimaw aw ni ɲankuma kibaruya b'an bolo ka ladaw tulo kan o de ye k'a fɔ ko parajikɔrɔninkaw k'olu ni degunenw de an filɛ nin ye yɔrɔ min na i b'a fɔ bi ka d'a kan k'a fɔ ko fagali kɛwalew de bɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko sɛbutanburu kalo tile 8 tɛmɛnlen ko u ye kamelennin dɔ bɔnɛ a nin na ni muru ye yen nɔ u ye muru kɛ k'a sɔgɔ a fan bɛɛ ni ka tila k'a kan tigɛ ko tile 10 kɔfɛ tuguni n'o ye sɛbutanburu kalo tile 18 ye ko a yirala k'a fɔ tuguni ko kamelennin wɛrɛ fɛnɛ ko u bɔnɛla a nin na ka d'a kan k'a fɔ ko o sen ta k'o ma kɛ ni muru ye nka o kɛra ni buteli fɛrɛn de ye k'u y'o kantigɛ yen nɔ parajikɔrɔninkaw olu y'a yira u ka dusukasi n'u ka siran yira an ka gouvernement na ayiwa ko ka d'a kan k'a fɔ ko nin kɛwale minnu bɛ ka kɛ ko a bɛ ka kɛ sababu ye olu yɛrɛ sirannen don hali bɔli la nka a yirala k'a fɔ k'an ka finitigiw k'olu fɛnɛ kɛlen tɛ k'u bolo fila da u sen kan k'olu wulilen don walasa maa minnu bilalen don nin fagali kɛwale ninnu na ni ka olu minɛ joona joona ka olu datugu walasa parajikɔrɔninkaw olu bɛ se ka bɔ nin fagali degun ninnu kɔnɔna na cogo min na ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka ladaw tulo kan o de ye k'a fɔ ko Gɔnna denmisɛnninw n'o ye a jeunesse ye ko olu kɛlen don ka tagamaba boloda nin sɛbutanburu kalo tile 30 ka d'a kan k'a fɔ ko olu ka yɔrɔ k'o kɛlen don jinɔgɔ bɔnyɔrɔ de ye sisan nɔ k'u bɛ ka jinɔgɔ de bɔ duguba kɔnɔ yan nɔ ni ka taa o bɔn olu ka yɔrɔ la yen nɔ ko o kɛlen don sababu ye yɛrɛ ko u ka foro minnu bɛ yen ko foro kɔnɔfɛnw bɛ ka tiɲɛ ko wa ko a bɛ ka kɛ sababu ye fɛnɛ ko banamisɛnnin caman bɛ ka yenkaw minɛ surtout yɛrɛ ko denmisɛnninw ani maa minnu si janfalen don dɔɔnin ayiwa a yirala k'a fɔ fɛnɛ ko nin kɛwale ninnu filɛ nin ye ko a mɛnna ko o jinɔgɔw bɔ yan nɔ ni ka taa o bɔn Gana ayiwa an balimaw ni kibaruya ninnu de tun b'an bolo ka ladaw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la